tɔgɔ ye Adama Fɔnba ne ye camancɛ kalanso lafasali tɔn min bɛ yen n'a tɔgɔ ye SUPESCO ni Mali lafasali tɔn minnu bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ekɔliso la ne ye olu ka kuma lasela ye n'a bɛ fɔ ko les syndicats signataires du 15 octobre 2016 Mali lafasali tɔn bɛɛ lajɛlen ekɔlisow la an ye farala ɲɔgɔn kan an ye baarabila sɛbɛn dɔ n'a bɛ fɔ o ma ko préavis de grève on a déposé gouvernement, ministère de la fonction publique fait le 3 et 12e mois 2018. Minanani oye, c'est que anya ye k'a fɔ an ka ministre de l'éducation ni o bɛ gouvernement représenté an ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya tɛ yen. Non seulement kuma ɲɔgɔnya tɛ yen mais solution t'u bolo pour que ka se k'an ka laɲiniw sabati ka sababu kɛ an ye cahier de doléance fɔlɔ dɔw bila ka taa ministère de l'éducation fɛ yen ka sigikafɔ ɲinina a ye pour que an ka se ka jɛ sigikafɔ kɔnɔna na komi bamananw b'a fɔ cogo min na ko sigikafɔ ye damu ye yaasa an ka se ka fara ɲɔgɔn kan an ka se ka solution sɔrɔ an ka lafasali point ninnu na cogo min nka depuis octobre kalo fo bi fo ka taa se préavis déposé li ma ministre de l'éducation ye an wele siɲɛ kelen an yɛrɛ ka demande alors que an ye demande fila de ci a ma donc a y'an wele siɲɛ kelen de an ye ɲɔgɔn ye o siɲɛ kelen ka baara caman ma se ka kɛ o kɔfɛ an ma se ka ɲɔgɔn ye. Donc pour que la nuit nous béga sabati parce que aujourd'hui la nuit tant de bambou ni agno au préavis qu'on a donc olu ko dama farale ñong o de yake antarabi bara bla seben déposé gouvernement na tabalika le 3 décembre 2018 le to be Ousmane Almoudou ne ko la karamo ne syndicaliste le syndicat syndicat national des enseignants fonctionnaires de collectivité au syndicat le syndicat est représenté le syndicat de l'éducation signataire le 15 octobre ay bara bla semaine bla o tile sara wa dabine nin kalo tile tan kononton ka tabla ni wan kelen do bana amma sai ka analyser a ko kar to gami donc no ma nye ambe do woro boloda am se ka fesu be sharia yamare ka fanfan ke grève marche sitting an b'a bɛɛ kɛ walasa an ka laɲini ka se ka sabati parce que an y'a jamana kɔnɔ n'i ma kalan kɛ i tɛ fɛn sɔrɔ k'an to grève la gouvernement bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛw ta ka na composition ni trimestre surveiller mais o tɛ se k'u corriger o mana surveiller cogo cogo u bɛ tila ka na fɛn bɛna laban anw de bolo donc n'a y'a corriger an bɛ fɛn mara an bɛ note mara an bolo na bɛn kɛra la san min an bɛ note di na bɛn ma k'a ka fana an b'u mara o de ye rétention de note awɔ daminɛ na depuis sisan laɲini fɔlɔfɔlɔ an ko ka musaka di école maître pour que u bɛ se ka documents ɲini ni baarakɛminɛnw san cogo min na n'an k'o ma ko prime de documentation filanan o ye ka musaka di Mali école maître ma yaasa u ka siyɔrɔ kow bɛ se ka nɔgɔya cogo min na an k'o ma ko prime de logement sabanan o ye décret dɔ bɛ yen nɔ n'an k'o ma ko plan de carrière pour que au moins Mali école maître bɛ se ka plan de carrière sɔrɔ cogo min na o ye décret de alors que an yɛrɛ dama farala ɲɔgɔn kan ka baara fɔlɔw kɛ ka ban a tɔ ye dɔrɔn a ka tɛmɛ conseil des ministres la pour que ko ka sabati o de ma se ka kɛ hali bi naaninan an ka kalanyɔrɔba minnu bɛ yen n'an ko grandes écoles ENTP ninnu olu ka droit dɔw bɛ yen nɔ an ko olu lakile n'an ko régularisation de la situation administrative et financière ani duruna an ko décret dɔ bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ o ma ko décret numéro 2016-001 ni o bi fonctionnaires ka mission wari u ka kan ka musaka minnu sɔrɔ n'u ye mission kɛ n'u maîtres fana n'u taara mission na u ka se k'o musaka kelen sɔrɔ Mali baarakɛyɔrɔ tɔ ye fonctionnaire ye cogo min na maîtres fana ye fonctionnaire ye ten o cogoya la laɲini wɔɔrɔnan o de ye décret dɔ bɛ yen nɔ n'an k'o ma ko décret 529 o de bɛ examen kow gérer an ko ka segin kɛ o sariya bolo dɔw bɛ yen nɔ n ko ka segin kɛ olu kan
pour que examen ko musaka o maître ka bi se ka musaka ɲɛnɛmaw sɔrɔ o baaraw la pour que examen bi se ka kɛ examen sabatilenw ye cogo min na jamana kɔnɔ. Wolonwulana an ko n ko ka ɲɔgɔn dan kɛ Mali lafasali tɔn ni ɲɔgɔn cɛ pour que baaraw bi se ka nɔgɔya cogo min na a ka dɔn k'a fɔ nin de ye lafasali tɔn ye ni ka jama ka ca kosɛbɛ pour que baara bɛ se ka nɔgɔya an bolo cogo min na n'an ko élection professionnelle ni o kɛra organe dɔ de bɛ yen olu kan ka sigi n'an ko conseil supérieur de l'éducation bien sûr ani commission administrative paritaire o commission ninnu bi baara min kɛ o baara jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Mali kalanko la ani segina Mali gouvernement ye sariya sun dɔw ta décret fila o décret fila in bi an ka sariya sunba bɛɛ sɔsɔ min ye école maîtrew ka taabolo la fonctionnaire des collectivités ani fonctionnaire de l'État an dabali kɔni banna o ko la pewu parce que le décret numéro 2018-001 PRM du 19 octobre 2018 ani le décret numéro 2018-08-001 PRM du 19 octobre 2018 portant répartition des services publics entre la primature et les départements ministériels. Abe sariya sun bɛɛ sɔsɔ o décret fila an yɛrɛ kɔni dabali banna Mali gouvernement sera ka nin kɛ cogo min ni ɲɛmɔgɔw ma se ka sariyaw bato ayiwa jamanadenw b'a kɛ cogo mais o bɛɛ la yan'an ka taa grève la an ye recours fila kɛ recours fɔlɔ an y'o ci président de la république filanan an y'o ci chef de gouvernement ma premier ministre n ko u ka nin lajɛ nin décret fila in a bɛ sariya sun sɔrɔ u ka se ka na n'a ye sariya hukumu kɔnɔna na parce que an kun hakili an ko fili don nka an y'a ye k'a fɔ fili tɛ tugun donc an ko k'a lajɛ ka na ni a ye sariya hukumu kɔnɔna na donc an y'o annulation ɲini maintenant o ye segina ye kɔnɔntɔnna ekɔlisow la k'a daminɛ duguma kalanso la ka na camancɛ kalanso la an baarakɛɲɔgɔn dɔw bɛ yen nɔ fonctionnaire don mais maîtriw c'est à dire olu tɛ maîtriya o ma ta ni maîtriya hukumu kɔnɔna ye mais komi Mali ekɔlisow la a discipline bɛ kalan mais recrutement na o tɛ recruter mais a kalan bɛ ka kɛ a mɔgɔ tɛ jamana bolo donc u y'olu fonctionnaire ninnu ta ka bɔ corps dɔw la u kana a baara a kalan kɛ ekɔliso la maintenant an ko de olu ka kɛ maîtriw ye c'est à dire u ka don corps la maîtriw ka corps la walima ni minnu bɛ fɛ ka don olu ka don ni minnu tɛ fɛ ka don olu ka olu fɛn olu ka taa u ka corps la pour que au moins baara kɛ maître fɛn fɛn bɛ se ka baara kɛ ekɔliso la an bɛɛ ka kɛ hukumu kelen kɔnɔna na o tun ye kɔnɔntɔnnan ye tannan fonctionnaire des collectivités an ko olu ka se ka taa Mali ka se ka taa baara kɛ Mali baara yɔrɔ bɛɛ la même baara yɔrɔ belebelebaw n'an ko services centraux de l'État donc o de ye tannan ye pour que fonctionnaire des collectivités bɛ se ka taa baara kɛ o baara yɔrɔ la cogo min na parce que an ka jate la bi maîtres bɛɛ ye kelen diplômes bɛɛ ye kelen bon maintenant pourquoi a bɛ fɔ ko dɔ bɛ se ka baara kɛ nin yɔrɔ la dɔ tɛ se ka baara kɛ nin yɔrɔ la parce que ko nin ye fonctionnaire de l'État nin ye fonctionnaire des collectivités donc an ko n'o ye injustice de ye donc bɛɛ ka hakɛ kan ka kɛ kelen ye jamana kɔnɔ baara yɔrɔ la donc laɲini ye o de laɲini tannan ye o de ye. An bɛ ka minnu ɲini ce n'est pas u tɛ jamana ka ce n'est pas au-dessus de moyens de l'État parce que an bɛ ka min ɲini fɛn gɛlɛmaw tɛ donc an ka sigi ka État ka an wele an ka sigi ka fɔ kɛ an bɛ se ka minnu kɛ sisan u ka kɛ an bɛ se ka minnu bila perspective la o fana ka kɛ an kɔni ka laɲini tɛ ka taa grève la dɔrɔn parce que grève ka d'an ye école tɔn pratiquement an bɛ se k'a fɔ a bɛɛ de don parce que jɛkulu 8 de don donc pratiquement k'a daminɛ fɔ duguma la ani camancɛ la a bɛɛ de don école karamɔgɔ bɛɛ tɔn de farala ɲɔgɔn kan tɔn 8 o de fara ɲɔgɔn kan ka na fɛn bila parce que an y'a ye lamɔgɔ kelen taara kelen min bɛ to gouvernement b'o manipuler donc cette fois-ci bɛɛ y'a faamu wa n'an ma taa ɲɔgɔn fɛ an tɛ fɛn sɔrɔ donc o de kama bɛɛ farala ɲɔgɔn kan.